Be tarata ye avril kalo kile mugan ani fila san ba fila ani mugan duuru. Aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ministre de l'énergie et de l'eau Boubacar Diané ale tun bɛ nin week-end na Mauritanie-kaw olu fɛ yen nɔ baaraɲɔgɔnya ale ni bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tala bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ Mauritanie ale jamana ɲɛmɔgɔ la Gazuwani kɛnɛ kan a bɔla ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ka sanga ni a ye yamaruya min d'u ma walasa kumaɲɔgɔnya o ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ Mauritanie ale ni Mali ni jamana fila ninnu ni olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ OMVS kɔnɔna na u bɔla ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin o jɛkulu ma o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ an ka ministre de l'énergie et de l'eau a ka tagali yɛrɛ kɔni kunba ye min ye sa o de walasa bolodi ɲɔgɔnma ale ni baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali ale ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn avril kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan duuru a yirala k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ belebele kɛ avril kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na an ka jamana ale kɔrɔnfan fɛ Talandatkaw olu fɛ yen nɔ Tesali tɛ ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni senfɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale tigilamɔgɔ dɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ni olu ka bolimafɛn o yɛrɛ kɔni tun bɛ murumunu na ni marabolo ko fɔta in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka u bɛlɛn avril kalo tile mugan ani kelen su ka don avril kalo tile mugan ani fila la a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ fɔlɔ kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka nin binganni wale tigilama ka tigɛda kɛ u kan fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bolimafɛn fila ye a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka u halaki ka tila tuguni k'u ka ɲɛmaa dɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na a yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ fɔlɔ la avril kalo tile mugan ani kelen su ka don avril kalo tile mugan ani fila la o kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale tigilama maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bolimafɛn fila ye ka tila ka u halaki u ka ɲɛmaa dɔw ka tila ko u yɛrɛ kɔni maa 10 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na u ka wuli ka jɔ filanan o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka dépôt de carburant dɔ ko u yɛrɛ kɔni halaki fɛn min yɛrɛ kɔni u bolilaminɛw ka tila ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen halaki a yirala k'a fɔ u ka nin wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u bɔla ka datigi ko o yɛrɛ kɔni kɛ binganni wale tigilama maa caman na état-major général des armées a yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka baara ale kɛcogo ɲuman ye a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni buna adamadenw ye u n'u bololafɛnw olu bɛ se ka kisi cogoya min na. An bɛ taa narilakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni narilakaw ka marabolo ma o ye olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ u b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka fanga tigilamɔgɔw ma o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Mali kura ye ko olu ma o ye u ka marabolo kɔnɔna na ko a b'i n'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni dannen don Bamakɔ dɔrɔn de la ko k'a sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Chinois ka sanubɔ ye ni a fɔla ko dankarikɛlaw o la an ka jamana kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko Chinois ko u yɛrɛ kɔni kɛlen don ko olu ka marabolo dugukolo ɲangata kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye ko o t'olu bolo ko hali jimi yɔrɔ yɛrɛ kɔni ɲuman ko o si tɛ u bolo tuguni u ka marabolo kɔnɔna na ko k'a sababuya kɛ ko Chinois ko u b'a la k'u ka dugukolo ko o yɛrɛ kɔni ɲangata u b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ nin na cogoya min na. Karidon avril kalo tile mugan san ba fila ani mugan duuru Musa Mara a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tala ka taa bɔna kɛ Arasibati la a ka kaso kɔnɔna na Kulukurukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabi Arasibati ale yɛrɛ kɔni donla kaso la sa fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Mara ye nin ye ale yɛrɛ kɔni siɲɛ 4nan ye ni a bɛ taa bɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala tuguni k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni maa damadɔ ye k'a kan ka taa bɔ olu la i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Clément Damale fo ka taa se Ben le Servement ni maa saba ninnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni tilalen don Bamakɔ kaso fo ka taa se Kulukoro ale ni Keɲeroba ma o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ kɔni tilana ka hakilinajigi kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Rose Pafran ye a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni hakili bɛ u la kosɛbɛ a ka kuma kɔnɔna na a bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka nin makofɔta ninnu bila cogoya min na a y'a yira k'a fɔ nin makofɔta ninnu yɛrɛ kɔni bilali ko o yɛrɛ kɔni bɛ na ni jamana basigilen ko ka u bila walasa u bɛ se ka taa u ka baaraw kɛ ka tila tuguni ka u fɛlaw fɔ.
Ameta mokti kaw olu feno avril kalo kleta ani sheki san bafla ani muganduru konnana ayala ka fo nyangata bado wore koni kela olu ka marabulu konnana waira ka fo femere koni baton duru ne ko wore koni tala tasuma menefe baton mununi olu wore koni ngabara benenu mine olu wore koni transportilma ayala ka fo tasuma wore koni dula wore koni na baton mini wore koni ku falo no tajula waira ka fo baton kene wore koni fale ni ale menena wore koni kela sababu ka to baton denani to mununi olu wore koni be kerefe tasuma koni olu soro fokatani olu yere koni fancama mi yere koni kela cheni bay mokti marabolo alela ayirala ka fo tasuma yere koni menene ko mashi o yere koni mabone anina mashi ale yere koni majogi ga fem yere koni umbola femine chama olu yere koni tala tasuma mene fe fokata se baton denduru o yere koni nyogon kono sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fiali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konnala ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke i ka sojo li damine i ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sababe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukanga ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toyno i mago be kuna fune werela nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosebe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene ke nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kushi apinaisa demasaw lafiya ma temele avril kalo kleta ani sheki san bafla ani muganduru ameta ya foila ka ulu feno ayra la ka fo ma woro nyogo ko ulu yere koni bonena unina baton dafiri sefe kuna fone ulu ya ira ka fo sangarani dugu dalen daka ni alebe yangulu ni alebe yalanguru solo ba alefe ya foila ka ulu feno ayra la ka fo baton do were koni dafiri la minke la sababu ye ka to ma woro nyogo ko ulu yere koni bonena unina ka makele ka ulu jogi ayra la ka fo ni nyangata yere koni kelen u yere koni bola ka wele ka obla u ka langala tigila mama wala sa u yere koni berse kana ni ma ko fota no ka fere soro ula o temene ko fe bla kana tigila ma u yere koni na le kran yala u ka brigardi ma ulu na le u ayra ka fo ami wakati mina ina fo sisano ma ulu yere koni be ka u yere koloshi ni banna o temene ko fo u yere koni wele bla mama wala sa bela jene meseke i hakli to yere la munu bonena unina ami ala de ala ka badena maduma munu yere tene jogila ami ala de ala kan ko ameta ko kan kibaru la kran yala Niger juma temele avril kalo kleta ani sheki san bafla ani muganduru konnana ayra ka fo femere konne Niger jamana mawyo u kran yala ka uto u ka operation ya ale senfe u ka marabulo mbeno ni ale be were ko tila beri ayra ka fo u ka lakana tigila mo ulu yere konne ka mo bido la dugu jugoro french jugu fula la mi yere kon konnana ni ayra ka fo folo o yere kon maseka sigi senga ka sababu yake u yere koni kona uma wa ayra ka fo fulana u yere kon kala sababu ye ka to femere konne u ka lakana tigila mama fly ulu yere koni bonena unina ka sababu yake bingan wala tigila ma ulu yere koni kun kelen ka tamara ma fenche jugu kwa odo dugu jugoro min kala sababu yake ka to ni u ka bol ma fen yere la u ka ku ka lakana tigila mama fla ko o bone unina ame ala dede alsa alaka jamana nunu baske
ala la jarabi mi ye chrétien diinɛ maaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pape François ni ale kɔni tun ye chrétien diinɛ ɲɛmaaba ye ni ale ka baara kun bɛnnen don ala ko kunkanko ma ni église catholique ale ɲɛmaaba kun no ni daba masa o ka wele sera ma kunu tɛnɛ don avril kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye Emmanuel Macron fo ka taa se Donald Trump ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔla ka message ci ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin pape François ma ka sanga ni wulikajɔ minnu ni a y'olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan yanni a ka fatu an bɛ ala deli badanɛ ma ala ka a di a ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an ka foli bɛ an kɔkɔrɔma donbaga bɛɛ lajɛlen Janwando service olu ka baara bɛnnen don terrain ɲuman olu de feereli ma ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye so jɔko ɲuman ye ale ni Happy Nice walasa i den ka lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ i b'i ma don Happy Nice la ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛ sini ni ala man ka jɔn na